Formation processus kɔnɔna na marketing digital tɛ se ka taga infographie dɔɔni kɔ parce que n'i y'a mɛn ko sanni feere baara bɛ kɛ i bɛ image dɔ de bila net sanfɛ video image walima texte pour que mɔgɔw ka i ka fɛnw kɛ voilà donc je m'appelle Yakuba Dao, je suis formateur en marketing digital en collaboration aussi avec la banque UBA pour la vente et la recherche des cartes Visa. Donc, c'est dans ce processus que nous avons mis en place cette formation à l'intention de tous nos clients, toutes les personnes qui ont acheté les cartes avec nous. Donc, dès que vous achetez la carte avec nous, nous vous intégrons dans nos groupes de formation. Un groupe dans lequel vous pouvez avoir accès à d'autres choses. Donc, sans plus tarder, on va mettre un écran partagé. On mettre Canva là. Canva est application, c'est un site Minedo. Fait un préétabli là et Kaba. C'est-à-dire que quand on fait mon que il va sera au lieu un modèle de Kekabla. Il a un drone qu'on a modifié Kabeka Haklinama. Mais le CM de site Minedo, c'est payant quoi. Mais à version gratuite, il sait qu'à utiliser qui il m'a pas chamagné. Donc, on a au site de Sanfé. Maintenant, Nibta Canva là, pour aller sur Canva, c'est très simple. Il faut aller simplement sur Google. Mais pour aller là-bas, c'est simple. Maintenant, Nibta Google Sanfé, il va se faire Canva. Voilà, appelez Canva. Il y a le logo de CANVA. Voilà. Donc, nous allons cliquer sur le bas, bon. Canva est australien, donc australien de société en place. Donc, nous avons Canva est une société australienne d'informatique qui conçoit et diffuse depuis 2010 le logiciel de conception graphique en ligne. Canva a ses dérivés payants ou non. C'est dégagé ça. Voilà, donc depuis 2010, on peut voir que diffusion en 2012. Donc, au fondateur, vous avez Melanie Perkins, Cameron Adams, Clifford O'Bridge. Donc, société privée de dos, à base de Sydney, Australie. Voilà, donc moi, je suis au boulot depuis 3500 personnes. Voilà, à filiale de Canva UK Operation Limited. Voilà, donc il y a un profil où Instagram, Facebook, Pinterest, LinkedIn, voilà. Donc, il y a online. Donc, Canva, ni la version application, on a un téléphone, tu as fait, il y a télécharger. Voilà. Et donc, ni Dora Canva, il va sur le site automatiquement. Donc, vous rentrez ici. Vous pouvez cliquer automatiquement, vous prenez un nouvel onglet et vous allez. Maintenant, si c'est votre première fois, on va vous demander de créer un compte. Voilà. Donc, comme les comptes créés, j'ai déjà un compte. Voilà ça ici. Dame Training. Voilà. Donc, compte de bénévolat à Kaban. Donc, automatiquement, mes deux quoi. Comme Google, il reconnaît déjà qu'il y a un mot de passe une fin intégrée. Mais quand il crée, ce n'est pas compliqué. Il suffit qu'on crée Google référencé. Voilà. Donc, ni Dora il y a interface. On va voir l'interface, qu'est-ce qu'il y a dedans. Voilà. Donc, Canva interface de voilà, ni Dora menu accueil, entreprise, édition, éducation, abonnement,
il veut faire une découverte ou quoi. Voilà. Donc, il y a application téléchargée, paramétrage de flare, et notification ni fin d'obé. Maintenant, ni droit Canva est reconnu. Ni droit Canva kono accueil la venir. Voilà. Donc, vous avez ça. On va cliquer. Donc, quand vous rentrez, vous allez voir Canva Doc. On peut, document pour élaborer pendant les tableaux blancs. C'est-à-dire que bêta bien sera. Il est enseignant. Il est demandé mon nom. Voilà, tableau blanc, on fait les mon tableau vierge utilisé. Voilà ça, au cabara, ok. Donc, on fait les tableau blanc en ligne. Voilà. Par exemple, il y a des tableaux numériques là. Voilà, moi, dans tableau numérique blanc, to ka baara kɛ n'a ye donc ni dɔrɔn fana kɔnɔ i b'a sɔrɔ modèles bɛ yen les tableaux filɛ nin ye donc i bɛ se ka tableau dilan yan yɔrɔ la voilà donc o b'a prédéfini ka bila quoi modèle dɔw filɛ donc n'o y'a prédéfini ka bila e yɛrɛ de bɛ a yɛlɛmɛ quoi voilà donc ça c'est ça donc an bɛ bɔ o kɔnɔ n'o to yen an bɛ na yan an kun ye tableau donc présentation fila i bɛ se ka présentation fana kɛ voilà. N'i bɛ fɛ ka document présentation dɔ élaborer donc olu bɛ yen a ɲɛ bɛ modèle la i dois cliquer i b'a lajɛ si c'est pas modèle payant donc i b'a cliquer i bɛ don a kɔnɔ o bɛ modèle dɔw présenter la voilà donc i ɲɛ bɛ a dɔw la donc n'i ye nin cliquer page dɔ bɛ fara page kan dɔ bɛ fara page kan dɔ bɛ fara page kan voilà donc i b'a sɔrɔ modèle dɔw fana bɛ yen minnu fana filɛ yan voilà i dan ye dɔrɔn k'o adapter i ka baara la donc an bɛ bɔ o yɔrɔ la an bɛ na an ka accueil la donc tableau blanc présentation réseaux sociaux fana voilà n'i bɛ fɛ ka fɛn minnu kɛ réseaux sociaux fana kama olu fana filɛ yan voilà n'i bɛ fɛ ka vidéo kɛ ka publicité affiche kɛ LinkedIn Facebook i m'a ye design filɛ yan bɛɛ ye design modèle ye i yɛrɛ bɛ se ka minnu utiliser quoi voilà i yɛrɛ bɛ se ka minnu utiliser donc vidéo fana i bɛ se ka vidéo fana kɛ i b'a sɔrɔ vidéo modèle dɔw fana kɛra ka bila ka ban donc o vidéo modèle ninnu mana kɛ ka ban i dan ye dɔrɔn ka o adapter i ka baaraw la quoi voilà donc a bɛ kɛ o cogoya la. Donc i b'a sɔrɔ vidéo bɛ yen a modèle bɛ yen e dan ye dɔrɔn ka i dan ye dɔrɔn ka cliquer voilà donc i bɛ a adapter donc o ɲɛ tɛ nin na nin ye vidéo dɔ ye ten donc n'i y'a cliquer sisan dɔrɔn i bɛna a bɛ jouer quoi voilà i m'a ye a bɛ jouer voilà voilà donc i bɛ se ka nin kɔnɔna bɛɛ modifier nin ye vidéo prétablew de ye i m'a ye image min b'a kɔnɔ i bɛ se k'o modifier voilà ka modifier ka son i bɛ se ka son yɛrɛ fana k'a kɔrɔ voilà i bɛ son télécharger ka son k'a kɔrɔ donc vidéo modèle dɔw fana filɛ voilà voilà
En fait, nous vidéo nous TikTok vidéo modèle ou quoi, n'y était ni TikTok vidéo modèle ou de voilà. Donc il ka nita ni timeline je wa ta wa kete kana de pas d'amener na. Voilà, donc il y a cliqué à jouer quoi. Voilà. C'était en fait ici infographie mais il veut débrouiller la faune quoi. Voilà. Donc ni au taille, me voya. Mais quand on a le présenter là quoi. Si on devrait présenter l'intérieur, l'interface, il y a beaucoup de choses dedans. Voilà, il y a une partie aussi pour les concepteurs. Voilà. Par exemple, nous me faire site web créé. Vous savez que site web image do intégrer site qu'on a. Voilà. Donc, vous savez que fait un sur rien. Mais, on fait un sur rien. Donc, fin euro, fin hein. Voilà. Il y a d'autres choses encore qui sont là. Donc, c'est un peu ça. Donc, on met menu présenté. Donc, nous, on a maintenant, il faut compter créer pour plusieurs personnes. Maintenant, moi, c'est personnel et puis c'est gratuit. Voilà. Maintenant, Canva Pro Fonabe, modèle professionnel, il va à chaque. Voilà, il est à chaque modèle ou B ou à WAP Pro Fonabe. Voilà. Donc, annuel, 119 dollars. Mensuel, oui, il est calocono. Donc, nous, ça, il faut utiliser. Voilà. Les cartes visa, bibolo, il est à paiement, quoi. Par exemple, UBA carte visa, il est à 100, quoi. Voilà. Donc, au taille. Maintenant, ni projet de il y a projet, il faut que le connaît ka dossier créé. Voilà. Il ka dossier, voilà. Il ka design, il design mon katame. Il faut le y a. Bon, il une belle fin de mon fait katame quoi. Voilà. Gouverner mon cliquer katame. Donc, ni fait mon game mode y a. Alors là, par exemple, ça là, n'est ni ka odona. Voilà. Donc, il y a ni ka odona. Alibaba formation en fait. Ah, ouais, donc, c'est des choses préétablies. Avec d'un dron qu'on a modifié. Voilà. Donc, on va fermer. Maintenant, il y a une présentation fait une fois, vidéo, fait voilà, carte de visite, carte d'invitation, tasse, voilà, étiquette. Fait tu as bien, il faut design, il faut design au cas city sans fait. Voilà, étiquette ou produit étiquette. Voilà. Donc, il va sur le modèle le présenter. Ni cliquer droit, c'est un modèle double. Donc, il y a un cas fin. Maintenant, il y a couronne fin, mino, pour il va s'en quoi. Voilà. Pour il va s'en. Mais n'i y'a ta dɔrɔn i b'a sɔrɔ i bɛ filigram bila a la quoi. Ouais. Ça c'est payant. Voilà, donc an bɛ bɔ yan. Maintenant, fɛn dɔ kure n'o ye entreprise fana kama. Ma gestion de la marque, collaboration en équipe. Fɛn minnu n'olu bɛ ɲɔgɔn ta, u b'olu fana bila yan. Ouais. En fait, fɛn baden de b'a kɔnɔ quoi. N'i mago bɛ minnu na, i b'a lajɛ n'a bɛ yen, i b'o dɔ ɲini quoi. Ouais. Logo dilannaw. Ni minnu bɛ fɛ ka logo dilan quoi. Ouais, logo modèle bɛ yen. I bɛ se ka cliquer. Donc, à adapter. Bon, an ɲɛ bɛ na filigram bɛ na quoi. Nin bɛ san de. Voilà, an était à supprimer les filogrammes. N'i k'i b'a supprimer dɔrɔn, o bɛna fɔ k'i ka san. I m'a ye.
essayer Canva Pro gratuitement. Donc, ni aglan c'est de golu tuna se ka fen be di fu la quoi. Donc modèle l'offre ni fait ka logo ka. Voilà. Ni be faire ça c'est pas un problème, il donne donc ka carte visa chargé. À crédit kala ka barakel. Voilà. Donc, avec fond de ma Canva. Na yɛrɛ donna kɔnɔ aw yɛrɛ bɛ se ka a kɔnɔnafɛnw lajɛ ka explorer ka taga c'est pas du tout compliqué c'est à dire que fɛn ninnu dilannen don kaman dɔrɔn e dan ye dɔrɔn ka i mago min na dɔrɔn i bɛ fɛ i b'o kɛ quoi voilà donc an bɛ taa kɛ la an b'a essayer ka fɛn dɔ kɛ par exemple n'i bɛ fɛ ka design kɛ soit i bɛ yan cliquer ou bien i b'a a fɛn dɔ cliquer yɔrɔ dɔ la o b'a bɔ quoi voilà donc je vais cliquer sur créer un design n mago bɛ fɛn jumɛn la je vais défiler n mago bɛ par exemple flyers carte couverture Facebook ou bien vidéo TikTok. Donc, choix avec réel, bannière, vignette YouTube. YouTube, vignette, par exemple, n'i y'a ye mɔgɔ ka vidéo ye dɔrɔn a bɛ to ka image minnu ye vidéo la n'a y'a cliquer i b'a sɔrɔ image in bɛ taa vidéo bɛ commencer ka jouer a bɛ fɔ o ma ko vignette quoi voilà fɔ o ma ko vignette bannière ye image ye minnu bɛ kɔfɛla la par exemple bannière sisan n'i ye image ta sisan par exemple quand je viens ici nin ye n ka page dɔ ye a bɛ fɔ o ma ko bannière voilà nin de ye bannière ye nin de ye bannière ye donc maintenant dɔ in vignette in a bɛ fɔ a ma fana ko miniature quoi voilà on appelle ça aussi miniature par exemple si je prends vidéo voilà ninnu ye miniature de ye par exemple ça la nin ye miniature de ye image in dilanna de n'i y'a cliquer sisan dɔrɔn i b'a ye a bɛ taa mais vidéo bɛ commencer ka jouer voilà donc c'est ça la miniature voilà donc on bɛ bɔ yan an bɛ taa on va aller sur ici maintenant on peut par exemple faire ici je fais une affiche je clique affiche et o bɛ taa ni ye page kura la donc ni n taara page kura la donc a bɛ se ka interface bɔ ka di yan ten donc ne y'a bɔ ka di yan n'a y'i diya i bɛ se ka agrandir ka dɔ fara bonya kan i b'a kɛ ten voilà i ka écran na dɔ fara bonya kan ou bien fɛn minnu bɔra yan n'a y'i diya i bɛ se ka ladon quoi i b'a kɛ ten voilà a bɛ ladon i ka page bɛɛ b'i occuper donc n'i bɛ fɛ ka sama ka yɛlɛ i b'a kɛ ten si vous voulez agrandir vous faites comme ça voilà n'i bɛ fɛ i ka page bɛɛ yɛrɛ ta fɔlɔ mode plein écran dɔ bɛ yan cliquer i m'a ye a bɛ mode plein écran donc a b'a ta o baara kɛcogo man di quoi n'i y'a bila kɛrɛ la dɔrɔn i bɛ échappe ta a b'a bila voilà donc n'i y'a bonya kojugu i tɛna se ka fɛrɛ a ma ka baara kɛ donc i b'a kɛ a ka fɛn dɔɔnin voilà donc an donna kɔnɔ accueil filɛ transformation magique o ye fɛn wɛrɛw ye option wɛrɛw ye c'est des options qui sont souvent payantes voilà donc o ye document vierge u y'a vierge bɔ ka na d'a ma sisan foyi t'a la donc ce qu'on va faire maintenant an bɛna essayer ka modèle dɔ ɲini donc an bɛna design na donc n'an ye design cliquer maintenant ni n bɛ fɛ ka fɛn min ɲini sisan maintenant i b'a titre de don yan parce que design dɔw bɛ yen a bɛ se ka kɛ design ninnu tɛ correspondre e bɛ fɛ ka min ɲini quoi voilà maintenant ni ne bɛ fɛ ka design dɔ don sisan maintenant n bɛ se k'a fɔ i m'a ye n ye fɛnw sɛbɛn yan ni ye min don dɔrɔn a b'o de bɔ maintenant n bɛ design n mago bɛ min na i b'a tɔgɔ sɛbɛn yan n b'a sɛbɛn formation voilà donc design modèle de formation n'i bɛ fɛ ka formation kɛ i kan ka fiche sugu minnu dilan a b'o modèle dɔw yira la dɔw yira la e dan dɔrɔn ka modifier donc i b'a ye a dɔw ye yan yɔrɔ la formation dɔw fana bɛ yan i b'a lajɛ yan yɔrɔ tiri de la séminaire classe webinar tu vois a bɛ modèle bɛɛ bɔ ka yira i la quoi modèle dɔw yira i la c'est à dire e ka formation ye modèle sugu jumɛnw de ye voilà workshop atelier webinar
hein, avec correspondance masterclass, hmm, masterclass, voilà. Donc, à vos modèles de Bokadima. Webinar aussi. Par exemple, souvent, on a mis un webinaire de formation en ligne. Voilà. Donc, na modèle de nimbe ne intéressé ça ne pas jateminɛ mota. Maintenant, b'a la couronne be munnu na olu bi sanne quoi. N'i y'a cliquer dɔrɔn i b'a ye a bɛna f'i ɲɛna k'i ka paiement kɛ. Tu vois? Voilà. Maintenant, c'est vrai qu'on peut design ninnu kɛ de sorte que olu yɛrɛ bɛ se ka wari sɔrɔ parce que yan version gratuite i b'a utiliser mais n'i mago bɛ a qualité ɲuman yɛrɛ la i bɛ version payante kɛ. Mais n'i yɛrɛ dama bɛ mɔgɔ mako ɲɛnabɔ quoi. Voilà. N'i yɛrɛ dama bɛ mɔgɔ mako ɲɛnabɔ. Donc an bɛ segin ka na ne bɛna nin ta sisan webinar. Voilà. Donc ne bɛ nin ta sisan. Donc a filɛ nin ye. Maintenant ni sisan comme nin dilanna sisan donc ne bɛna nin modifier. Voilà. Titre filɛ. Voilà, business webinar. N'i y'a cliquer min kan dɔrɔn i b'a ye a côté bɛ kɛ bleu ye. I m'a ye. N'i ye donc a bɛ côté ninnu jateminɛ. N'i y'a cliquer yɔrɔ min na dɔrɔn c'est que o fɛn de bɛ bɔ. I m'a ye. Fɛn ye. Donc n'i y'a cliquer yɔrɔ min na a b'o yɔrɔ ta quoi. Voilà. Donc maintenant an bɛna baara kɛ nin kɛ sisan. Maintenant n'i ye yɔrɔ min cliquer n'a bɛ couleur la a bɛ bɔ yan yɔrɔ la a ɲɛ tɛ yan. Voilà. Position, le style, ani ka arrière-plan vérifier fana pour que a kana changer quoi. Voilà. Arrière-plan ye kɔfɛla in ye ja min bɛ kɔfɛ. Couleur walima a bɛ se ka kɛ ja ye a bɛ se ka kɛ couleur fana ye. Voilà. Donc i b'a vérifier pour que a kana se ka changer quoi. Voilà. Donc a bɛ kɛ
Donc, c'est un peu ça. Je m'excuse, j'avais un petit appel. Voilà. Donc, an bɛna nin modifier. C'est-à-dire que terme design kɛra ka ban. Parce que pourquoi an ka nin fɛn ɲini k'a dɔn? Parce que adamaden, an bɛ fɛ an ka ye cogo min na kɛnɛ kan, internet sanfɛ, il faut que image ɲuman ka k'i la quoi. Image ɲuman ka k'i la, o de ka fisa. Voilà. Image ɲuman ka k'i la, o de ka fisa. Donc, ni fɛn présenté ka ye internet sanfɛ ka sérieux dɔ la, mɔgɔw ka teli ka i contacter i ka baaraw la. Maintenant, an bɛna nin changer. Maintenant, ni a fɛn bɛɛ bɛ déplacer n'i bɛ fɛ ka fɛn déplacer i b'a cliquer kan dɔrɔn i bɛ clic gauche i b'a ta dɔrɔn i b'a kɛ ten i m'a ye a bɛ déplacer quoi voilà i bɛ se ka fɛn ninnu déplacer yɔrɔ min y'i diya i b'a bila yen voilà i bɛ clic gauche ta dɔrɔn ka clic gauche appui foncé i b'a ta dɔrɔn voilà donc ɲɛ bɛ flèche quatre côté in na la dɔrɔn kɔrɔ kɛ a bɛ se ka déplacer donc i b'a bila donc a bɛ ten maintenant. Maintenant, an bɛna min kɛ sisan ne bɛna image de fond falen fɔlɔ image bleu in n bɛna bleu fɔlɔ maintenant an bɛna min fɔ aw ɲɛna design ko la n'a bɛ fɛnw kɛ o de la c'est bon mɔgɔw ka a ka logo dilan ka logo ka ɲi quoi logo y'i ka identité de ye maintenant n'i bɛ design kɛ i bɛ hakili to i ka logo la image min b'i ka logo sanfɛ i bɛ to k'i référer o la ka caya quoi donc ne ka logo bɛ yen n bɛna taa a jateminɛ. Donc, an bɛna image min kɛ an bɛ référer o la voilà ne ka logo filɛ nin ye dame trônée in na filɛ nin ye n ka couleur filɛ nin ye le fond blanc jɛman ni bon n tɛ nin couleur in kɔni certes nin couleur in c'est pas de bleu c'est pas de vert aussi voilà donc o couleur ninnu ale ni orange o de ne ka couleur principale de ye donc ne bɛ fɛn fɛn kɛ ne bɛ référer o la maintenant donc le fond ici là n bɛna fond in falen donc n b'a cliquer fond kan n'i y'a cliquer fond kan sisan donc i b'a ye couleur fɛn bɛ bɔ yan donc n bɛ na yan sisan donc ni nana yan sisan dɔrɔn n bɛ n ka couleur de ɲini sisan donc a filɛ nin ye yan n bɛ n ka couleur ta donc a bɛ fond in yan yɔrɔ in a b'a falen donc a ma ban fana yan yɔrɔ fana couleur bɛ yen donc n b'a cliquer o kan n'a ye o diya n b'o kɛ couleur wɛrɛ ye n bɛ se k'o kɛ orange ye parce que o ye n fana couleur dɔ de ye ou bien n'a ye n diya n bɛ o to o nɔ na voilà donc n bɛ se ka orange in fana a suguya falen maintenant ni donna a bɛ fɔ o de ma ko palette de couleur voilà la couleur dɔw bɛ yan mais n'i bɛ fɛ ka couleur tɔw afficher palette de couleur fɛ i bɛ yan cliquer donc i b'a ye k'a fɔ yan yɔrɔnin ninnu bɛ bɔ i ɲɛ tɛ yan yɔrɔ la couleur bɛɛ n'a a code de don an ɲɛ bɛ diɲɛ couleur fɛn fɛn bɛ yen numéro dɔ de b'a la code dɔ de b'a la maintenant n'i t'a fɛ ka fili code numéro min ma sisan i b'o code ta ka garder sisan i m'a ye par n'a ye nin cliquer sisan an m'a ye donc n'a nana nin cliquer a bɛ nin bɔ a bɛ se ka nin bɔ voilà ne bɛ n ka couleur ye n ka couleur ye fɛn min ye je pense que c'est à peu près un peu ça voilà donc n b'a ɲini ka bɛn pour que n kana fili n ka couleur la n bɛ se ka n ka couleur copier a code voilà a filɛ nin ye yan n bɛ se ka nin code in ta n bɛ code copier n bɛ code copier i bɛ se ka copier ka bila quoi mais ni mɔgɔ min bɛ taa dɔn ka ban a ma se o ma quoi donc i b'a copier voilà i bɛ se ka copier ka bila yɔrɔ dɔ la tu veux voilà n'a y'i diya i b'a copier bila yɔrɔ dɔ la voilà filɛ nin ye donc n bɛna exemple min yira la sisan donc ne ye nin copier sisan donc supposons que ne ye nin yan cliquer sisan donc maintenant ne ye couleur dɔ min ta sisan n bɛ fɛ o couleur o ka kɛ yan yɔrɔ la fana donc n dan ye dɔrɔn ka palette kɛ n ye min copier sisan donc n b'a coller yan i b'a ye a b'a ta sisan automatiquement ɲɛ b'a la donc automatiquement a bɛ couleur ta quoi voilà donc a b'a ta automatiquement donc o ye couleur ye n bɛ ka couleur falen sisan voilà donc n bɛ nin bila yɔrɔ la dɔɔnin voilà n bɛ nin bila ne ka couleur ye orange de ye voilà maintenant hali n'i bɛ fɛ a ka kɛ nin fana i b'a cliquer voilà donc a bɛ bɔ quoi donc ɲɛ b'a la couleur filɛ nin ye couleur du document couleur min bɛ document na o filɛ nin ye donc a code filɛ nin ye duguma voilà donc automatiquement i y'a ye a y'a ta donc n'i bɛ fɛ ka couleur bɔ a la i b'a cliquer a b'a bila quoi voilà donc an b'a ye n ye couleur kɛ a ye photo in ta ka taa voilà photo bɛ don yan maintenant pour que ka photo ajouter i dan ye dɔrɔn ka photo ta ka glisser i b'a glisser dɔrɔn i b'a ta n'i y'a importer sisan
ne fa photo importer i bɛna importer i bɛna importer a bɛ taa n'i ka ordinateur kɔnɔna na donc i b'i ka photo ta sisan i mago min na i b'o ta sisan voilà i mago photo min na i b'o o photo ta donc comme photo dɔw bɛ yan kaban ne bɛna n yɛrɛ sɛgɛn donc i b'a cliquer a kan donc n'i y'a cliquer a kan a bɛ na n'a ye donc n'a nana n'a ye sisan n'a y'i diya i bɛ photo i b'a bonya i bɛ se ka kɛ ten voilà photo dɔ min bɛ cadre min kɔnɔ yen ni photo cadre de don i b'a ye a bɛ kɛ nin cogo la i n'a fɔ nuage sankolo fɛn voilà i dan ye dɔrɔn ka photo in ta voilà ka na bila o kɔnɔ automatiquement photo bɛ a b'a ta quoi voilà automatiquement a b'a ta donc photo bɛ falen o cogo la maintenant couleur min b'a a kɛrɛ la n b'a essayer ka couleur ni ka kɛ ten voilà couleur min b'a kɔfɛ ok bon ok nin ye est-ce que ça c'est joli ok c'est pas grave voilà donc a bɛ couleur ninnu bɛ nin cogoya la maintenant sisan yan n bɛ se ka n'i bɛ fɛ ka sɛbɛnni fana falen i b'a a cliquer a double cliquer a kan donc a bɛ sɛbɛnni falen n bɛ entreprise tɔgɔ sɛbɛn Dam Training voilà Dam Training voilà donc n'i bɛ fɛ ka dɔ bɔ sɛbɛnni fana bonya na i bɛ CTRL A ta fana n'a y'i diya i bɛ plus ni moins o bɛ dɔ bɔ bonya na ka dɔ fara a kan quoi i b'a kɛ ten i b'a cliquer dɔ bɛ bɔ a la ou bien n'a y'i diya i bɛ côté in ta i b'a a cliquer voilà donc Dam Training maintenant ne b'a a bila jaune o fɛn na n ka couleur la donc n'i bɛ fɛ ka couleur ta dɔrɔn i bɛ yan yɛrɛ cliquer A ye voilà couleur de texte n bɛ se ka nin ta sisan voilà k'a bila o la voilà voilà donc webinar n bɛ se k'a fɔ par exemple master class master class voilà donc CTRL A n bɛ dɔ bɔ a bonya na c'est trop gros a tɛ ka espace voilà voilà donc n bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na master class sɛbɛn dɔ tun bɛ kɔrɔlen n b'olu sɛbɛn ninnu effacer voilà donc CTRL A n b'a bila jɛma la voilà Dam Training master class voilà donc maintenant nin sɛbɛnni nin e yɛrɛ b'a lajɛ n'a sɔrɔ sɛbɛnni minnu de don n'o bɛ intéressé n'o tɛ intéressé i b'o supprimer ka bɔ yen voilà i b'o supprimer ka bɔ yen maintenant master class titre peut-être n bɛ se ka nin modifier n b'a kɛ sisan comment lancer une publicité en ligne comment lancer une publicité en ligne comment lancer une publicité en ligne voilà nin ye master class ye donc n b'a a layɛlɛ dɔɔni i b'a layɛlɛ dɔɔni n'i bɛ fɛ ka dɔ fara a sɛbɛnni cadre bonya kan i b'a sama ten quoi voilà i bɛ nin côté in lajɛ i b'a sama voilà i b'a sama voilà maintenant nin couleur ni a fonctionne don dɔɔni a bɛ ka ɲɛ déranger maintenant n'a bɛ fɛn min kɛ a b'a to a kana to couleur min bɛ to k'a ka ɲɛ déranger mɔgɔ ɲɛ déranger quoi voilà donc on va essayer de changer un peu il faut pas que la couleur dérange les yeux
Maintenant couleur mun fana bɛ sigi ɲɔgɔn kan a b'a hakili to la parce que i bɛ couleur dɔ bɛ i b'olu sigi dɔw kan a t'i ka a ti o ti ɲɔgɔn ta quoi voilà maintenant n ka logo n bɛ logo ajouter n bɛ logo cliquer donc n bɛ dɔ bɔ logo bonya na n bɛ logo ta ka na o bila yan logo bila yan voilà on va lancer une publicité en ligne maintenant en ligne on va préciser comment lancer une publicité en ligne sur Facebook. Voilà. Donc, maintenant, il y a une date. Date, monsieur Gafo, par exemple, le samedi, c'est vrai. Voilà. Maintenant, il y a un des speakers. Donc, on va faire un formateur. Formateur. Donc, voilà. Mais il y a blanc là, quoi, pour quoi. Voilà, formateur. Formateur, c'est qui? C'est Yakuba Dao. Voilà. Donc, maintenant, ça, c'est le jour, date et flâner. Ici, ça, on sait la couleur de mer blaye. Ok, bon, ouais, ça, c'est pas mal. Formateur. Voilà. Et maintenant, il va sur la fin de nous anglais là, quoi. Voilà. Donc, maintenant, nous faisons maintenant, nous avons déplacé quand là, et puis m'a modifié. Je mets ça ici. Et le samedi 19 octobre. Voilà. Moi, qu'on a fallu. Je vais dire 10h. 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 10h, 12h. Voilà. Voilà. Donc, maintenant, contact. Maintenant, ni détail là, et puis détail on a ajouté. Voilà, cette couleur, c'est bon, je ne vais pas changer. Ça c'est en anglais. Je vais dire contact. Soit il va contacter dans ta mais il va tout. Il va double-cliquer quand quoi. Voilà. Il va double-cliquer quand. Ni application de quoi. Avec tout cas, moi, déranger pour là. Voilà. C'est une application qu'on a fait, comment dirais-je, pour corriger les fautes, quoi. Mais à toi, merci app. Il y a Blanca extension, là, donc ça va quand même faire. Donc, contact. Voilà. C'est vrai. Le numéro vient ajouter 77 41 81 22. Voilà. Adresse email. Dame training 2021 gmail.com. Voilà, mais il y a Diana Koudou, Massama, pour la Kassikaku. Voilà. Donc, monsieur Kani, avec flashy, clavier flashy, gauche, droite, monsieur Kani, nous déplacer quoi. Voilà. Et nous déplacer. Maintenant, il y a une information par rapport à ça. Il y a une zone de créer quoi. Il y a une zone créée à Audrey. Voilà. Donc, nous faisons espace créé, c'est l'espace créé ici. Il y a ok, attendez, on va voir ici. Une couleur de situation de maintenant. Okay. D'accord. Auto mal ni se ka dɔ fara bonya kan. Voilà.
déborder un peu. Voilà. D'accord. Donc, il faut la zone de texte, il va créer ce texte-là, texte bien. Voilà, texte bien. Ni ça, c'est pour travailler sur les marques, quoi. Voilà, c'est payant. Bon, ça va. Maintenant, ni faut que dessin, fana kɛ design. C'est-à-dire que ni bɛ fɛ ka fɛn dɔ dessiner i ka fɛn kɔnɔ quoi, ni ko i mago bɛ fɛn couleur na, i b'a cliquer quoi. Voilà, a bɛna fɛn dɔ dessiner a kɔnɔna na quoi. Voilà. Donc maintenant, an bɛ texte ta. I b'a cliquer dɔrɔn a bɛna n'a ye quoi. I b'a cliquer a bɛna n'a ye. Polisiw bɛ yen quoi. I m'a ye. Kɛnɛ bɛ ka modèle yira yira yan. A ye modèle yira yira. Donc, i bɛ se ka dɔ cliquer dɔrɔn. Voilà. Ajouter un titre par exemple. Ou bien ajouter un sous-titre. On va cliquer droit. Par exemple, je vais dire par exemple formation inédite. Formation inédite. Donc, nous recevons le contrôle ATA. Non. OK. Blair. Blair Marudi. Marudi. Contrôle ATA, mais d'abord, quel est le bouillon encore? Pour que ça puisse rien encore. Voilà, donc je fais comme ça. Voilà. Contrôle A, on met couleur de fallait. Pour que ça y est quoi. Marque diamant. Voilà. Donc, en quelques minutes, il y a un fichier glané kaba. Voilà. Un fichier glané kaba. Donc, n'a y'a kɛ de kaba dɔrɔn pour que a ka importer a bɛ se ka yan ni ta. Maintenant n'a y'a sɔrɔ a bɛ se ka dɔ wɛrɛ dilan ka dɔ wɛrɛ fara a kan a bɛ yan ajouter. Voilà. A bɛ ajouter une page ta. Bon, n'a bɛna fɛn wɛrɛ ajouter a bɛna fɔ ɲɛna ko est-ce que i bɛ nin supprimer wa ou bien i ka dɔ wɛrɛ fara a kan. N bɛna design la par exemple. N bɛ dɔ ta sisan. Par exemple sisan n'i ye nin ta. A b'a fɔ ko ajouter le modèle en tant que nouvelle page ou bien remplacer. Voilà. Donc, il va ajouter en tant que nouvelle page pour que a ka dɔ in to yen quoi. Sinon, n'i ye remplacer ta dɔrɔn a bɛ dɔ in ta ka bɔ yen ka taa ni dɔ nin ye. Mais a fila bɛɛ bɛ yen. Voilà. Maintenant, pour que ka nin télécharger sisan, i bɛna partager la. N'i ye partager ta dɔrɔn i bɛ na yan télécharger. Maintenant, télécharger fichier suguya ka ca quoi. PNG ye photo min ye arrière plan tɛ fond tɛ min na quoi. Voilà. Mais an mago bɛ format la i b'a bila JPEG la. Walima a bɛ se ka télécharger fana PDF fana la. Maintenant, comme an mago bɛ nin page nin na, i bɛ nin cliquer. Donc, page dɔ min bɛ yen dɔrɔn i b'o décocher. N bɛ nin décocher. N bɛ terminer ta. Donc, n'i ye terminer ta bon ɲɛ bɛ nin na pour que i ka photo qualité a taille ka se ka dɔ ka fara a kan a qualité ka ɲɛ kojugu. Bon, o bɛna fɔ k'i k'a san. I m'a ye wa? O bɛna fɔ k'i k'a san de parce que version fɛn tɛ. C'est que u y'a dabɔ baara misɛnnin fɛnw kama quoi. Voilà. Donc, i bɛ sɔrɔ ka télécharger sisan. Donc, i b'a ye a bɛ télécharger. Voilà. A bɛ télécharger. Donc, n'a télécharger sisan dɔrɔn donc i bɛ taa i ka fɛn la ka taa. Oui, allô? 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 Voilà. Donc, n bɛ taa n ka téléchargement kɔnɔ. Donc, i b'a ye n bɛna ye yan. Voilà, n ka fichier filɛ yan. Voilà. Oui. OK. Voilà.
Donc an ɲɛ b'a la an ka fiche kɛla ka ban hali ni a ma kɛ qualité ba ye kosɛbɛ mais a bɛ mɔgɔw ka makoni ɲɛnabɔ yɔrɔ dɔ la quoi voilà sinon n'a fɔra k'i ka taa photoshop la ka taa nin kɛ a ma nɔgɔ dɛ photoshop ko ka ca i bɛ outil ni fɛn ninnu ta voilà k'olu ta k'u bila yɔrɔ dɔ la donc i ka fɛn filɛ nin ye donc i bɛ se k'i ka i bɛ se k'i ka baara kɛ n'a ye quoi voilà a bɛ fɔ nin ma ko Canva voilà donc n'i ye fɛn fɛn kɛ i b'a ye a bɛ to yan quoi voilà a bɛ to donc a tɛ taa quoi voilà donc c'est comme ça élément wɛrɛw filɛ yan n'i bɛ fɛ ka cadre dɔw créer flèche ni fɛn wɛrɛw ya outil baden de b'a kɔnɔ e dan ye dɔrɔn ka cadre créer walasa ka photo ajouter fɛn camanba de bɛ yen i bɛ se ka ajouter voilà il y a vraiment beaucoup de choses qui sont dedans voilà donc c'était un peu ça n kun bɛ fɛ ka bɔ ka nin yɔrɔ nin fɔ an ɲɛna bi formation na voilà donc n'ala sɔnna ma on se reprend à la prochaine n'an ye temps sɔrɔ an bɛ fɛn wɛrɛw kɛ a la ni ala sɔnna ma voilà merci